An balimaw aw bisimila Joliba Jabarani ale ka aw bisimila radio Joliba fana fiɲɛ siraw ka sabu kunnafoni bɛ di ni fiɲɛ sira bɛɛ lajɛlen de fɛ ka jiraw la k'a fɔ min ye a ka kunnafoni gafew ye minnu bɛ lakale don o don ka tan dɛnɛ na fo ka se jumadenw ma ni waati mana se an bɛ kɛnɛ kan ka kunnafoniw lakale aw ye bamanankan na walasa bɛɛ bɛ se k'i ka tata sɔrɔ a la kunnafoni ninnu anw ka sɛbɛnniw tɛ kunnafonidilaw de bɛ a sɛbɛn ka na n'a ye an b'a lakale bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni na o fana ye kunnafoni di sira dɔ ye o la aw minnu sigi bɛ ka waati in kɔnɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye alamisa ye min bɛ tali kɛ octobre kalo ale tile 14 san 2021 an b'a daminɛ kunnafoni bakurunbaw la ka sɔrɔ ka don a walawalali la min ye kunnafoni sɛbɛnw la an b'a daminɛ indépendant ale kumana a ka bakurunba la a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka minisiri min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ bɛnnen don jamana kɔnɔ baaraw ma ni jamana wɛrɛw cɛ baara min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop ko ale ye Mali dɛmɛbaaw wele k'u k'a lajɛ u ka segin kɔ dɔɔni u k'a lajɛ u bɛ ka diyagoya ko min ta k'o tundi Mali kunna ko fo an ka kalataw olu boloda waati kofɔlen kɔnɔna la n'o ye cɛmancɛ fanga waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'u k'a lajɛ u ka segin kɔ an bɛna an da don o la sisan ale indépendant kelen kɔnɔna la politikitɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Adema bɛ yɔrɔ la bi yɔrɔ min ni limanaw a bɛ n'a fɔ Adema jɛkulu fila de b'a kɔnɔ minnu ka hakilila tɛ kelen ye sabu dɔw fɛla de ye ko ni Adema ma ɲɛ k'a bɛ cɛbɔ kɛ o ka kɛ Adema yɛrɛ tɔnden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw fɛla tɛ o ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko Adema kan ka sira kura wɛrɛw de ta sabu ko a mɛnna maakɔrɔw bolo a ka sira kura wɛrɛ ta o b'a jira k'a fɔ sifinnakaw olu kana Adema ɲɛmaaya la walima a ka kɛ u ka cɛbɔ ye ko maa fila bɛ bi Adema ɲɛmaaba yɛrɛ professeur Cɛmɔgɔ Sangare ale ni sɔrɔ n k'a fɔ sira dilan cakɛda ban b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye sira SA ye o ɲɛmaaba Seyidu Mamadu Kulubali ko ninnu maa fila bɛ ka ɲɔgɔn sama Adema ka cɛbɔya la indépendant an bɛna an da don o la sisan n'an bɔra yen Nouvelle Horizon fana kumana ale ko min bɛ tali kɛ vérificateur général n'o ye sɛgɛsɛgɛli cakɛdaba ye an ka jamana kɔnɔ ko ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a ka rapport min n'o ye gafe belebeleba ye san 2020 tɛmɛnen in na a jirala k'a fɔ ci minnu bɛ yen n'o ye mission ye o 22 ko vérificateur général y'o de boloda a yira k'a fɔ miliyari caman de jateminɛna minnu ma taa u taayɔrɔ la caman bɛ yen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna cakɛdaw b'a la hali Mali ka lasigiden minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen b'a ko hukumu kɔnɔna la min y'ale Nouvelle Horizon kolen ye ko jamana ɲɛmɔgɔ kɛn bɛ k'u da de bi lakanabaliya min ni dɔ de bɛ ka fara a kan bi u tɛ ka foyi fɔ ɲininkali yɛrɛ kɛlen don n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw ka daden makun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka lakanabaliya to yen a ka se hakɛ dɔ la ka tila k'a fɔ ko kalata k'a ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ Suwadi Bamako ale fana nana i da don kuma wɛrɛ la ko bi n'i ye jateminɛ kɛ ɲɔnɔ mara la limanaw ale lakanabaliya ko kelen na min ye maa 5,577 ye min ye n'i ye Gwaw fana ta k'a lajɛ o 917 olu de wulila ka bɔ ɲɔnɔ dugumisɛnninw na ka taa ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la lakanabaliya y'a sababu ye Info Matin ale ka kuma la bi limanaw a y'a jira k'a fɔ vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko miliyari 17 o de tunna limanaw ko a sera sa ko in a ka taa da sariya kɔrɔ limanaw n'i bolo yera foroba nafolo la i ni min ka sariya ka se ka o da i kan an b'a n'a kuncɛ ni challenger ye limanaw ale y'a jira k'a fɔ ko halisa jɔnya wale baaraw olu de bɛ sen an ka jamana kɔnɔ yan limanaw a kɛmɛ sababu ye an ka adamadenya an ni ɲɔgɔn cɛ sigi yɛrɛ ka gɛlɛyaba de don o la ani ka ɲɛta baliya ko o sabati o ye Abdoulaye Mako ale ka kuma ye a y'a fɔ challenger kɔnɔna la ko Sikasokaw fana fɛ yen nɔ olu ka siraba minnu bɛ dugu kɔnɔna la n'o ye échangeur kura ye ko minisiri taara ɲɛda o yɔrɔ kan cakɛda min bɛ yen n'o ye EGK ye ko ale ye layidu ta ko layidu min taara ko a na bɔ a sira ma limanaw an bɛ don fasɛdi sɛbɛn ninnu kɔnɔna la walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la cogo min na an y'aw tulo lasɔmi sisan k'a fɔ min ye indépendant kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop ale de ye an ka minisiri ye min ɲɛsinnen don nin waati in na Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara ma indépendant y'i da don a ka fɛlaw la sɔgɔmada in na a y'a jira k'a fɔ a ka taama dɔ senfɛ min kɛra Maraku jamana kɔnɔna la ko a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ de sigi octobre kalo tile 11 tɛmɛnen in na a n'a tɔɲa minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ
kɛrɛnkɛrɛnnen la Maroc jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Nasser Bourita o de hukumu kɔnɔna la Abdoulaye Diop a ye laseli min kɛ a ko min ye kalata ye kalata kan ka kɛ nga limanaw an jamana Mali dɛmɛbaw bɛ cucucu min na Mali kɔ ko fo ka cɛmancɛ fanga hakɛ min bɛ n'o ye kalo 18 ye ko tɛmɛ kana k'a kan ko kalata ka labɛn Abdoulaye Diop ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali dɛmɛbaw k'a lajɛ u ka ji dɔɔni kɛ u koliji la u ka segin kɔ yɔrɔ Abdoulaye Diop kelen ma nin kuma fɔ sabu an ka premier ministre yɛrɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale ye nin kuma fɔ a ko kalata ninnu bɛ se ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali fana kɛ ministre min bɛ n'ale bɛ jamana kan ka sigi kura ye n'o ye refondation ye Ibrahima Ikasa Mayiga ale fana y'a kuma fɔ kana se ale Abdoulaye Diop ma bi min bɛ tali kɛ ministre min bɛ n'ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna ko wasaden kalataw ni jamana kuntigi kalata minnu bolo dalen don février kalo natɔ ye tile 27 san 2022 ko a tɛna se ka kɛ sabu min bɛ senna bi lakanabaliya min bɛ senna jamanaw bɛɛ y'a ye bɛɛ ɲɛ b'a la ko kalataw tɛna se ka kɛ ka bɛn ni o waati kofɔlen ninnu ye yɔrɔ nin waati in na minnu bɛ yen ni olu sigin bɛ ka Mali dɛmɛ minnu bɛ fɛ k'u bolo don an fɛ CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw ani communauté internationale n'a ɲɔgɔnnaw olu ko de ko foyi tɛ fara cɛmancɛ fanga in kan limanaw ko wa ko u bɛ octobre kalo min filɛ nin n'an b'o la o bɛ taa ban yɔrɔ o yɔrɔ u ka waatiw di kalata ninnu bɛ se ka labɛn waati minnu kɔnɔ min ye Abdoulaye Diop ye a ko tiɲɛ don Mali dɛmɛbaw bɛ a dɛmɛ nka limanaw u k'a dɔn k'a fɔ Mali tɛ se k'a ka kalata ninnu labɛn ka bɛn ni waati kofɔlen ninnu ye sabu n'a nana kɛ kalata ye a bɛna kɛ kalata langolo ye min ni bɛɛ bɛna bɔ o jaabi kalama sabu kalata minnu kɛra ni ko kelen in kɔnɔna la misali la jamanakuntigi kalata minnu kɛra san 2018 tɛmɛnenw na o nana laban cogo min na bɛɛ ye o ye Abdoulaye Diop ka fɔ la hali Mali yɛrɛ kɔnɔna la politiki tɔn dɔw bɛ yen minnu ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara minnu boloda i n'a fɔ Assise nationale de la refondation walima kalata minnu bɛ ka n k'a fɔ Assise nationale de la refondation ani ko ka jamanadenw ka hakilila lajɛ walasa ni dɔ bɛ fara transition kan walima ni fɛn tɛ bɔ a la parti politique tɔn dɔw i n'a fɔ parena n'a ɲɔgɔnnaw olu ko ni nafa foyi t'a la ko a bɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw fara de indépendant de ye nin fɔ dɛ limanaw ale indépendant kelen kɔnɔna la politique tɔn bɛ yen n'u k'a ma ko ADEMA PASJ limanaw ni politique tɔn belebele min bɛ yen ni fanga b'a la a bɛ jamana fan caman fɛ indépendant y'a jira k'a fɔ ko ADEMA bilama min ye kalata minnu bɛ yen ni olu bɛ k'i kunda an kan ni ADEMA diyagoyalen don a ka cɛbɔ kɛ walasa u ka se ka fanga ɲini ka fanga sɔrɔ a jirala k'a fɔ o de baaraw hukumu kɔnɔna la ko kulu fila bɛ yen bi minnu bɛ ADEMA PASJ kɔnɔna la kelen o ka fɛla de ye ko ka cɛbɔ sugandi ADEMA yɛrɛ tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ kɔfɛko ye minnu bɛ ni olu bɛ ADEMA kɔnɔ minnu bɛ ni u ye san caman kɛ ADEMA tɔndenya la nka dɔw fɛla to ye dɔw y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ye Karimu Keyita terikɛw ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ minnu bɛ yen ni sɔrɔmusobaw don olu de bɛ Seydou Mamadu Kulubali nɔfɛ limanaw sira ɲɛmaaba ko a na kɛ o yɛrɛ de bɛ fɛ ka i kanbɔ ADEMA tɔgɔ la ka kɛ ADEMA ka cɛbɔ ye diden ka politiki tɔn limanaw ko a bɛ dabolo dɔ ka bi dabolo min ni bɛn ma kɛ ko la limanaw u bɛ sɔn farafarali bɛ sɔn ka kɛ a ko siratigɛ la ni ADEMA PASJ yɔrɔ u ka tɔnden dɔw yɛrɛ ye nin kuma fɔ indépendant maaw ye k'a fɔ ko ADEMA ta tɔn bɛ ko ka tugu maa wɛrɛw nɔfɛ ka olu dɛmɛ nka u yɛrɛ ti ka se ka u jɛ u yɛrɛ kolo la ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture la u y'u ka fanga dɛmɛ min ye Ibrahima Bokar Keita ye u tugura o fana kɔ jamana ADEMA ta kɔni kɛn bɛ fanga o fanga mana na u bɛ tugu o kɔ ka sɔrɔ dun ni ADEMA ta k'a lajɛ u bɛ ka tugu fɛn fɛn kɔ nin ye nin bɛɛ lajɛlen bɔra o ADEMA kelen de kɔnɔna la indépendant y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ko ye bi min kɛn bɛ ka ADEMA yɛrɛ tɔnden dɔw dabali ban kosɛbɛ ko min bɛ tali kɛ maa caman bɛ yen minnu bɛ yen ni olu fɛla tɛ ADEMA ka cɛbɔ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la k'a ka kɛ ADEMA yɛrɛ tɔn kɔnɔna la o de la caman bɛ yen olu ko k'olu na tugu professeur Cɛmɔgɔ Sangare kɔ ale ka kɛ ADEMA ka cɛbɔ ye walima u ka congrès min bɛ yen ni o bolodalen yɛrɛ don nin kalo in kɔnɔna la limanaw ko o congrès in senfɛ u k'a lajɛ u ka maa sugandi min bɛ se ka ADEMA jɔyɔrɔ fa jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na nka limanaw ko in kɔni bɛɛ n'i ka hakilila don dɔw ko an ka maa wɛrɛw bɔ fan wɛrɛ fɛ sabu maa minnu bɛ ADEMA kɔnɔna la
jamana olu ye maakɔrɔw ye u tɛna adama tɛna se ka to olu bolo kudayi u k'a lajɛ u ka falen kɛ joona u ka sira kura wɛrɛw ta a na kɛ o maakofɔlen ninnu i n'a fɔ Karimu Keyita terilakaw don k'olu de bɛ fɛ ka Seyidu Mamadu Kulubali sugandi a ka adama jɔyɔrɔ fa don nataw la. Kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Indépendant ale kɔnɔna la. N'an bɔra Indépendant kɔnɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ vérificateur général ye a bɛ to ka laadala sɛbɛn min bɔ ni u k'a ma ko rapport san 2020 limanaw ko vérificateur général ye ni sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye a jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli 22 n'o ye mission ye a jirala k'a fɔ o de siratigɛ la limanaw jaabi min bɔra o la ko nafolo caman de tunna minnu ta yɔrɔ yɛrɛ ma dɔn fiyewu wa hali baara yɛrɛ kɛcogoya limanaw ni o de ye ka baara minnu kan ka kɛ walasa jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ limanaw i bɛ taa sɔrɔ a baara ninnu caman bɛ u tɛ kɛ a kɛcogo la o bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye jamana kan ka nafa sɔrɔ cakɛdabaw la an ka jamana kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ majɛ bɛ kɛ u la a kɛra hali jamana kɔkanna ye ko Nouvelle Horizon ka fɔ la vérificateur général ko a kɛra sababu ye nafolo caman bɛ yen minnu ni olu ma taa u taayɔrɔ la an y'a fɔ ten min ye mission 22 ye o de waliyara vérificateur général fɛ n'i y'a tila ko sɛgɛsɛgɛli 12 bɛ yen olu taara ka ɲɛsin nafolo yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli ma 5 bɛ yen nɔ olu taara ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ n'a kan ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na ani fana sɛgɛsɛgɛli 4 bɛ yen ko fana kɛra baara taabolo ɲuman ani sɛgɛsɛgɛli 1 bɛ yen nɔ o kɛra min bɛ tali kɛ fɛɛrɛ minnu talen don jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko sɛgɛsɛgɛli 1 fana bɛ o kɛra o ko siratigɛ ninnu na a jirala k'a fɔ an ka cakɛda minnu bɛ yen n'o ye sanubɔyɔrɔw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra o yɔrɔ kofɔlenw na fo ka taa se collectivité territoriale ma ko vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli bolila ninnu bɛɛ lajɛlen de kan a y'a jira k'a fɔ fana ko n'i ye Mali ka lasigiden minnu bɛ jamana kɔ kan i n'a fɔ Mali ka ambassade min bɛ Egypte u ka faaba la Caire ko san 2016 san 2017 ani san 2018 ani san 2019 sɛgɛsɛgɛli min kɛra ye bɔtara k'a fɔ ko miliyari 1 ani a kunkanfɛn o tununa yen nɔ min ye Mali ka lasigidenso min bɛ Congo Brazzaville a jirala k'a fɔ san 2016 ani san 2019 ni ɲɔgɔn cɛ ko nafolo min fana tununa ye o bɛ se miliyɔn 391 ma min ye Mali ka lasigiden min bɛ Ethiopie ka faaba Addis Abeba a jirala k'a fɔ ko miliyɔn 15 o tununa yen nɔ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana fana kan Mali ka entrepôt minnu bɛ yen n'o y'an ka min bɛ tali kɛ an bɛ minɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan n'u bɛ mara o entrepôt ninnu kɔnɔna la n'o ye EMAC ye san 2016 ani san 2019 ni ɲɔgɔn cɛ ko miliyari 2 o fana tununa yen nɔ o ta yɔrɔ ma dɔn ka taa se min bɛ tali kɛ Sénégal entrepôt min bɛ yen fana a jirala k'a fɔ miliyɔn 754 a n'a kunkanfɛn o fana tununa yen nɔ cakɛda minnu bɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ SOMAGEP min bɛ jiko lahala dilan malidenw ye a jirala k'a fɔ ko miliyɔn 600 ani 78 o fana tununa yen nɔ o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la ko nafoloba min bɛ bɔ ka di sira dilannaw ma i n'a fɔ AGEROUTE n'a ɲɔgɔnnaw a yira k'a fɔ fana ka taa san 2016 fo ka n'a bila san 2019 la ko miliyɔn 895 a n'a kunkanfɛn o fana tununa yen nɔ o mana bɔ yen nɔ cakɛda min fana bɛ yen n'o ye Agence nationale de la sécurité routière ANASER min bɛ tali kɛ o waati kelen fana san 2016 ka n'a bila san 2019 na ko miliyɔn 600 ani 626 a n'a kunkanfɛn o fana tununa yen nɔ min ye office des produits agricoles du Mali n'o ye OPAM ye OPAM fana kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra ye o bɔra k'a fɔ ko miliyɔn 830 o fana tununa yen nɔ ka taa se an ka Mali ka sukaro dilan yɔrɔ min filɛ nin ye min bɛ tali kɛ n'u k'a ma ko Nsukala ko Nsukala SA a jirala k'a fɔ ko yen nɔ fana min ye miliyari 8 a n'a kunkanfɛn ka taa san 2016 ka n'a bila san 2019 la o fana tununa yen nɔ sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ Lulo
Somilo SA ani Bongoto SA ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra yen nɔ nka limanaw a ma ye k'a fɔ ko nafolo tunna yen nka a yera k'a fɔ de yen nɔ kɔni sanubɔyɔrɔw nafolo minnu bɛ bɔ i n'a fɔ ka sigidalamaw dɛmɛ yɔrɔ an ka sanuko sariya min taara san 1991 o tɛ a yamaruya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nafolo min ni sanubɔ cakɛdaw yɛrɛ b'a bɔ u yɛrɛ la k'a di sigidalamaw ma walima sigida bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na a yera k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra ye miliyari 2 ani a kunkanfɛn o de dɛmɛ taara ka bɔ sanubɔyɔrɔ ninnu na ka ɲɛsin sigidalamaw ma limanaw ni ye jateminɛ kɛ ko Buguni ale commune urbaine mairie kɔnɔna la ko min bɛ tali kɛ fana 205 ani 5 o fana tunna yen nɔ ani Sibi commune mairie fana kɔnɔna la 27 o fana tunna yen nɔ olu ta yɔrɔ ma dɔn ka taa se Fana ale fana mairie kɔnɔna la n'o o ye commune rurale Gɛɲɛka Fana ko min bɛ tali kɛ fana 63 o tunna ye limanaw ni sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen taara ka bila an ka kiri bolofara min bɛ yen n'o ye section des comptes ye cour suprême tɔgɔ la ani pôle économique et financier Bamako tribunal commune 3 a bilala olu de ka bolo kan walasa sariya bɛ se ka i da don a ko la cogo min na ni nouvelle horizon y'o fɔ limanaw min bɛ tali kɛ info matin ale fana y'i da don rapport ko kelen na a ko bi ɲininkali yɛrɛ de kɛlen don min ye info matin fɛ n'a sɔrɔla sariya bina limanaw ni fɛn fɛn sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kelen filɛ nin n'a bɛna ta ba la ka a lawaleya walasa k'a bɛ san 10 caman bɔ sisan i b'a sɔrɔ vérificateur général limanaw a b'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ bila gafebaw kɔnɔna la a bɛ ye k'a fɔ miliyari caman de tunna sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔfɛ min bɛ tali kɛ ko a sera sa min y'an ka sariya tigilamaw ye minnu bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ u ka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu ani sigana ko minnu filɛ nin limanaw ka a ta k'a don ba la sariya ka tigɛ n'o tɛ ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ limanaw jamana in kabi san 2012 tiɲɛ don gɛlɛya b'an kan lakanako siratigɛ la fɛn caman bɛ yen minnu ye gɛlɛyaw ye ko nka yuruguyurugu min filɛ nin n'a a bɛ ka kɛ sababu ye limanaw ka jamana ka sɔrɔ k'a dansi ka jamana ka sɔrɔ k'a kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan k'o fana ye gɛlɛya ye min bɛ ka jamana ka ɲɛtaa baliya ka o sabati k'a sera sa min ye sariya tigilamaw ye limanaw vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a n'a ka taga bila sariya ka bolo kan o fana ka lawaleya walasa jamanadenw u ka sɔrɔ min bɛ kɛ jamana kɔnɔ u bɛ se ka a nafa bɔ cogo min na kunnafoni filɛ limanaw min bɛ tali kɛ nouvelle horizon ani info matin olu de bɛ ɲɔgɔn dafa a ko hokumu kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ min bɛ le soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko min ye Sumelu Bube Mayiga ye ni o ye premier ministre kɔrɔ ye ko avocat minnu bɛ yen ni olu bɛ ka lafasa a jirala k'a fɔ ko u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kunnafoni kungurunin de don n'u k'a ma ko point de presse o de senfɛ limanaw u y'u ka ɲɛfɔliw kɛ kunnafonidilaw ɲɛma min bɛ tali kɛ maître Abdraman Ben Mamata Touré maître Abuba Aliyu Mayiga ni avocat fila in ni ninnu de bɛ ka Sumelu Bube Mayiga lafasa u y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidilaw la ko nin waati in na ko Sumelu Bube Mayiga ko a ka hakɛw limanaw k'a ka hakɛw bosilen don a la k'a sababu kɛ a bɛ kaso la cogo min na a bɛ bolo min ka kaso la limanaw ko nin man ka kɛ sabu sariya tɛ nin ko fɔ o la sa a jirala k'a fɔ kabi utukalo tile 26 tɛmɛnen Sumelu Bube Mayiga cour suprême kɛlen ka bila mandat de dépôt la a jirala k'a fɔ ko avocat ninnu ko an ka jamana sariya sunba n'o ye constitution ye min taara san 1992 o b'a jira k'a fɔ ko ministre i mana ministeriya jɔyɔrɔ kɔni kɛ san ko fo ka taa se premier ministeriya jɔyɔrɔ ma ko haute cour de justice o de kan ka i ka kow ta ba la ko o ka fisa ko wɛrɛ ye min ye cour suprême ale ka taa i da don a la min ye avocat ninnu ye u ka ɲɛfɔliw la u y'a jira k'a fɔ ko Sumelu Bube Mayiga limanaw ko tiɲɛ don sariya bɛɛ ka kan sariya de yɔrɔ ko nka a ko taara cogo min na a ko bɛ ka lajɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ko olu ma sɔn o taabolo in de ma wa ko Sumelu Bube Mayiga minɛnen don cogo min na kasobonba kɔnɔna la bi limanaw ko tiɲɛ na lahalaya tɛ min ni Sumelu Bube Mayiga kan ka bila lahalaya min kɔnɔ
sabu a jala k'a fɔ bi ni kasobonba yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ se maa 3,000 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ ni olu bɛ kasobo in kɔnɔ olu cɛla min ye bamaci gɛlɛnw ye minnu minɛna ka bila kaso kɔnɔ o maa 200 bɛ yen ko olu bɛ kaso in kɔnɔ ko wa ko Sumaworo Bube Mayiga ni olu de bɛ si ɲɔgɔn kan u bɛ tile ɲɔgɔn kan yen nɔ a jirala k'a fɔ ko waleya min ye nin ye Sumaworo Bube Mayiga ka lafasali kɛbaaw y'a jira k'a fɔ nin tɛ fɛn min ni olu bɛ se ka jɛnɛ a ye wa ko hali fiɲɛ min ni o bɛ sama a yɔrɔ kofɔlen na limanaw ko u ka siso ninnu kɔnɔna la ani ɲɛgɛn minnu bɛ yen k'a yɔrɔ jɛyalen tɛ wa yɔrɔw do fana minnu ni limanaw adamadenya yɛrɛ sigi gɛlɛya o bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ ko kasobonba tiɲɛ do kaso ye tiɲɛ ye ko nka ka kɛ yɛrɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ o tɛ ka lafasa a ko siratigɛ la Sumaworo Bube Mayiga ka lafasalibaw u y'a jira k'a fɔ u bɛ jamana ɲɛmaaw ladɔnniya u ka Sumaworo Bube Mayiga ka hakɛw lajɛ u fana ka se ka lafasa k'a to kaso la ale soir de Bamako kelen kɔnɔna la limanaw ko ɲɔnɔ mara la bibi na tiɲɛ na a gɛlɛyalen do dɛ sabu ko ni faamaw m'a lajɛ ka wuli ka ɲɔnɔ mara k'a magɛn a laban bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ sabu ko ɲɔnɔ dugumisɛnnin minnu bɛ yen a jirala k'a fɔ kabi juillet kalo tile 12 san 2021 fo ka n'a bila tarata tɛmɛnen na limanaw ko min bɛ tali kɛ a bɛ maa 5,000 ɲɔgɔnna bɔ kunnafoniw bɛ min jira maa 5,507 fo ka taa se guwa 917 ma k'olu de kunbɛra ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲini de hukumu kɔnɔna la a bɛɛ bɔra ɲɔnɔ kɛrɛfɛ dugu la ka na ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la dɔw bɛ yen nɔ olu lasagora kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalansow de kɔnɔna la i n'a fɔ kalanso minnu bɛ yen ni o ye groupe scolaire min bɛ tali kɛ ɲɛgɛ kilomètre 23 ani école colonie ani station Sahel ka taa se Koyankura ninnu de yɔrɔw ye minnu ni maaw limanaw u bɔlen kɔ jasiranya yɛrɛ ma ɲɔnɔ dugu kɔnɔnaw la k'u bɛ ka mara nin yɔrɔ kofɔlen ninnu de la limanaw sera sa min bɛ tali kɛ ɲɔnɔ mara in na n'o ye Segu mara ye limanaw ko maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na u ka se ka dɛmɛ a jala k'a fɔ ɲɔnɔ dugukɔnɔmaw yɛrɛ i n'a fɔ maire ka danga 4nan ni ale de ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma ale ye kunnafoni minnu sɛmɛntiya ale y'a jira k'a fɔ ko bi minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la u kɔni bɛ ka balo di u ma u bɛ ka dɛmɛ wɛrɛw ta ka ɲɛsin u ma ani cakɛda minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye ONG ninnu n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔna la fo ka taa se ONG Solidarité MSF Alpha Log ani Terre des Hommes Croix-Rouge n'a ɲɔgɔnna ninnu k'olu de bɛ ka sigidalamaw dɛmɛ ani mairie ninnu walasa maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa se dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ Molodo Ndenbugu Siribala Marikala ani Segu yɛrɛ walasa u bɛ se ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se ka kisi bamaci wale tigilamaw ka walejugu tɔɔrɔ ma cogo min na limanaw kunnafoni laban minnu ni olu dira o y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko bamacimaw halisa olu de kɔni senna ka ca ɲɔnɔ mara in na kosɛbɛ o kɛmɛ sababu ye bɛɛ kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲini siran yɛrɛ bolo ma walasa i ni bɛ se ka kisi cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ facette 17 l'histoire de Bamako ale de kɔnɔna la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni facette 17 min ye o ye le challenger kumana limanaw challenger y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko min ye jɔnya ye jɔnya wale a jirala k'a fɔ ko nin bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ wa dɔ de bɛ ka fara a kan tiɲɛ don jɔnya ye tiɲɛ ye nka ka jɔnya kɛ limanaw ka dangari kɛ i manifin ɲɔgɔn ka hadamadenya yɛrɛ la o ma fɔ dɛ min bɛ senna nin ye an ka jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ nin waati in na kunnafoniw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ challenger kɔnɔna la ko cɛ dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Cɛmɔgɔ Jara ale ni a baden dɔw a na kɛ olu yɛrɛ bɛ Bamako kasobonba la nin waati in na ko dɔwɛrɛ tɛ k'u ko jɔnya wale min bɛ yen ni u ma sɔn o ma dɛ ko jɔnya wale o de kɛmɛ sababu ye bi u tan bɛ ka kɛ kasoladen ye walasa min ye challenger ye a ka kuma la ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ninnu fɛn k'a fɔ jɔnya wale kɛlɛli de kɛmɛ sababu ye u taara ka don kaso la wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye sabu ninnu furadama u bɛ jɔnya wale kɛlɛ de la Cɛmɔgɔ Jara k'a ni denmisɛnnin 3 minnu yɛrɛ ani minnu bɛɛ lajɛlen bɛ du kelen kɔnɔ ninnu u bɛɛ ka wulikajɔ bɛnbɛn limanaw jɔnya kɛlɛli de ma an ka jamana kɔnɔna la yan
ko a k'u bɛ maison centrale d'arrêt la Bamako yan nɔ u soma minnu bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye u bɛ kaso la bi o dɔwɛrɛ tɛ u ye jɔnya kɛlɛli min kɛ Kɛrɛse Ɲani mara kɔnɔna la k'o de kɛ bɛ sababu ye u bɛ kaso la bi. An bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ walasa k'a jira k'a fɔ min ye cɛmɔgɔ Jara ye ko Kayi mara kɔnɔna la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko a yɛrɛ maa dɔw de taara a minɛ f'a ka so maa minnu bɛ yen ni marifatigiw don u ma se ka lakodɔn wa fini minnu b'u la o ye finiw ye minnu ye jamanaden gansanw ka finiw ye walasa sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra a somɔgɔw fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi a nana ye Interpol maaw de bolo Bamako yan nɔ o kɔfɛ u tilala ka a bila commune 6 ale ka kiribulon ka bolo kan ko a bɛ mandat de dépôt la nin waati in na min cɛmɔgɔ Jara in ye a jala k'a fɔ a ka baara tɛmɛnenw na Kɛrɛse Ɲani commune kɔnɔ ani Jalan ani fo ka taa se Bafulabe limanaw ko ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla a ye wulikajɔ minnu kɛ yen walasa jɔnya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'a sɔrɔla o de kɔlɔlɔ binta ka nin ko wa ko maa dɔ fana bɛ yen o tɔgɔ bɛ ka fɔ ko in na n'o ye Mamadu Jasa Laye tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa maa kɔni t'a dɔn ale kɔni tɔgɔ bɛ ka fɔ nin ko in na k'a fɔ aya ale de bɛ nin ko in bɛɛ kɔfɛ limanaw mun tora sa gouvernement de kan ka i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa wale min filɛ nin ye n'a bɛ ka an ka hadamadenya sigi limanaw ka gɛlɛya don a la a kan ka kɛ sababu ye bi min ye jɔnya in ye jamana ɲɛmaaw k'a ta ba la walasa jamanadenw ka sigi bɛ se ka diya cogo min na n'o tɛ a filɛ ka taa bolo min ka nin fasigi sɛbɛn challenger ko don dɔ la a kana kɛ gɛlɛya ye k'a kun cɛ teliya la limanaw minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka siraba koɲɛw kunna min bɛ tali kɛ minisiri in ko a ye wulikajɔ kɛ ka taa Sikaso mara kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Danbele Madina Sisoko k'a taara Sikaso yɔrɔ Sikaso nin waati in na Sikaso dugu kɔnɔna siraba dilan de bɛ sen na siraba minnu bɛ yen n'o ye sira minnu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o ye échangeur ye o de bɛ ka dilan Sikaso ale dugu kɔnɔna la bi walasa a baara bɛ cakɛda min bolo k'a ma ko entreprise générale Mamadu Konate EGK ko min ye coronavirus banaw ye ani gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ yen o de kɛra sababu ye baara in a kun sumayara waati dɔ la u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko nka an bɛ waati min na ko sisan baara kɔni daminɛna wa EGK entreprise y'a jira k'a fɔ foyi tɛna u bali u ka baara in a ka se ka ban yanni waati kofɔlen yɛrɛ cɛ kuma fɔra entreprise in n'o ye EGK ye o ɲɛmaaw fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen o ye Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔna la ndolata kɛnɛ min bɛ yen ni o ye Babɛnba ye min tɔgɔ dalen don Babɛnba la ani sira min bɛ yen n'o bɛ taa Kucala sira kan fo ka taa se taji feere yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ limanaw olu bɛ échangeur in dilan yɔrɔ la olu kan ka wuli ka bɔ yen nɔ a jala k'a fɔ o de gɛlɛya misɛnninw bɛ yen o la k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma u k'u sen don o ko la walasa o gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ yen baara bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na o de gɛlɛya misɛnnin minnu filɛ nin ye entreprise EGK ko n'o tɛ ko baara kɔni bɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na wa Sikaso échangeur min ye nin ani siraba misɛnnin minnu bɛ yen min hakɛya bɛ taa kilomètre 10 ɲɔgɔnna na bɛɛ lajɛlen kan ka dilan yanni mai kalo natɔ in o san 2022 yanni o ka se ni layidu kɔni taara ka di minisiri ma a kɛlen kɔ ka taa i ɲɛ da siraba minnu bɛ yen n'o bɛ ka dilan Sikaso mara ale kɔnɔna la bi limanaw kunnafoni filɛ challenger ale de ye nin fɔ an b'a bila nin kan an sera ka kunnafoni min lakali aw ye ka bɛn nin ye o ye nin ye k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada an b'a fɔ aw k'an bɛn sini juma ni Ala sɔnna